sirife ka sani mayin donkan yana la media makane sonja amedi bina desira la media makane sonja amedi bina desira alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala al-mab'us rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambe alafu ka ala wali nyumondo ka ala barkada ka sali cidew la son heramaka no ala kira bay kisini nema baka ana so mo bela jile ani mauma di yutu nya fuka ta jodon se ala kanin aw be o jama kulu sanu may fe aw bismillah aw ka jamu kan kren kene ka mi mesige aw ye tumani tuma ka kaini bitay ala sonama amina mira awla wode ankramo ani ankramo de asiyidi sharif ahmad tijan haidra sengabali abolen ko Guinée équatoriale ayi kunda Côte d'Ivoire kan. Côte d'Ivoire dugumi ni abe wele ko Korogo sangosa olu be jɛ ka ladala mawluduba kɛnɛ minnu sigi walasa ka se ka to u ɲɛnamaya. Ala sɔnna ma an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara a makɔnɔlen kun do Korogo ale pankuru jigi kɛnɛ kan yan'a ka kɛnɛ lasɔrɔ kunbɛlikɛlaw an karamɔgɔw ka taa se an ka tɔn ɲɛmɔgɔw ma o caman kun bɛ kɛnɛ kan ka fara Jamiyatul Ansar Din a tɔndenw ani kanuɲɔgɔnw caman o hukumu kɔnɔ yanni an karamɔgɔ ka kɛnɛ lasɔrɔ karamɔgɔ minnu kun bɛ yen u ye dakuruɲɛ fila lase an ma an balimakɛ n'o ye Zakariya Danbele ale ka sɔrɔlenw na ni aw an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Jara Mamadi Buwake Jara don ni Ala sɔnna ma. Bon nin kunbɛli kɔni ye an ka nisɔndiya kɛnɛ ye ani an ka farifoni kɛnɛ ye parce que an ka Seyiduba n'o ye Seyidi Sherif Usmane Haidara denkɛ a ka wolokasigi ni Ala sɔnna ma a bɛ cun an ka Kɔrɔgɔ kabakolo jukɔrɔ la bi ni Ala sɔnna ma o nisɔndiya de b'an na yan kɛnɛ in kan yan. Welekan min bɛ an bolo o de ye ni dɛsɛma maa min sɔrɔ an mago bɛ bɛɛ la sabu wajilikan minnu bɛ sirifikɛ yɛrɛ da bi kunu ani bi ka fari ka tɛmɛ kunu kan an ye minnu lamɛn a da la Guinée équatoriale ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ an mago b'o fana na ka tɛmɛ Kɔrɔgɔ kan yan bi n'Ala sɔnna ma. Tɔgɔ Tarawele Bakari an y'a bɔ kun min y'an bila ka bɔ parce que sirifukɛ yɛrɛ kama n'a denkɛ nana anw kan k'an cɛsiri ko bɛɛ lajɛlen k'a kunbɛ ka ɲɛ ani ka baara nin kɛ a ka ɲɛ cogoya min na an kɔni hamina yɛrɛ o ye. Min fɔ mɔgɔw ka sabari o yɛrɛ basigi a baara kɛ koko ɲuman kan o la ni sirifukɛ nana ye o y'an ka Kɔrɔgɔkaw ka kunnawoloba de ye an ko in kɔnɔna na. Nisɔndiya ni kunnawolo ka da kan ni Sherif kan ka na yɔrɔ o yɔrɔ o ye nɔrɔ natɔ ye donc ni mɔgɔw bɔra ka a kunbɛn ni nisɔndiya ye o kɔrɔ ye an fana nisɔn ka di ni o de ka kan. Programme min b'an kɔnɔ o de ye Kɔrɔgɔ mara ko tile 8 kɛ aw fɛ yan nɔ bon an bɛ dugu caman yala a bɛ daminɛ Kɔrɔgɔ bi sini an bɛ taa Nbɛnkɛ ninnu ni Soliyaka ani Pifogo ni Siraso Bada ani Dikodu an b'o de kɛ lɔgɔkun kelen kɔnɔ ni Ala ka jɛ o de b'an ka programme ye ka wajuli kɛ ka Ala ta fɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw bɔ dibi la. Belebele sene n'o ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara o kɛra nisɔndiya koba ye mɔgɔw ma an balimakɛ Zakariya Danbele a bɛ walawalali kɛ an ye o baara ninnu na ni aw an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Ustaz Amadu Jalo alhamdulilayi belebele kun bɔra nɔrɔtigi kun bɔra karamatigi kun bɔra nin waati in na ani Sherif Ahmad Tidiane Haidara nin y'a seni ye aéroport la Kɔrɔgɔ aéroport la nin y'a kunbɛntɔ ye ni Ala sɔnna ma a bɔtɔ filɛ nin ye aéroport kɔnɔna na jama filɛ nin ye fan bɛɛ ka Haidara ka golokasigi kunbɛn nin waati in na jama ko dan Ustaz Amadu Jalo ni Ala sɔnna ma jama jɔnni bɛ aran na nin waati in na n'o bɛ kan ka bɛɛ bɛ fɛ k'i tigɛ don Sherifukɛ bolo nɛrɛtigi Sherifukɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'a fo nin waati in na a bɛ kan ka dɛmɛ ni ka mɔgɔw fo nin ye Haidara den Haidara ye a ka ca la a mana jigi jama mana caya cogo cogo a b'a kanu bɛɛ lajɛlen fo kanu matɔ to alhamdulilayi nin ye an ka Sheikh Ahmad Tidiane Haidara ye an bɛna gɛrɛ mɔgɔ dɔw la k'u ɲininka nisɔndiya jumɛn de b'aw la nin waati in na. Vraiment nisɔndiya min k'an faga bi walayi bilayi kira mɔden b'an fɛ yan vraiment Sherif natɔ filɛ nin ye ala kira mɔden y a pas l'homme pour toi. Y a pas l'homme pour lui, y a pas l'homme.
yɛrɛ ɲɛ bɛ mɔgɔw kumakan na nin waati in na bɛɛ ko y a pas l'homme y a pas l'homme y a pas l'homme nin de ye serifukɛ ye serifukɛ man di tɔɔrɔtigi serifukɛ jama filɛ fan bɛɛ u bɛ ka n ka kunbɛn ni ka karama ni a sɔnna ma Haidara an bɛɛ nisɔn ka di nin waati in na nin ye aéroport international Koroko kɔnɔna na an b'o waati de la nin n'Ala sɔnna ma an bɛ bɔ yan sisan k'an kun da kunbɛlikɛyɔrɔ kan inshallah a yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la a nɔfɛ an ka serifukɛ bɔra Malabo sisan n'o ye Guinée équatoriale nin y'a filɛ Abidjan kaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Koroko a yɛrɛ ɲɛ bɛ jama na nin bɛɛ la a bɛ fɛ ka taa jama fo Haidara an bɔtɔ ye Koroko aéroport kɔnɔ aéroport ba in filɛ nin ye an bɔtɔ filɛ nin ye Koroko aéroport kɔnɔ an ni Zamzam y'u denkɛ Cheikh Ahmad Tidiane Haidara ni Ala sɔnna ma an bɛ ka k'an kun da kunbɛlikɛyɔrɔ kan nin ye Zamzam y'u denkɛ bɔtɔ ye nin waati in na aéroport Koroko aéroport la ni ka ɲɛsin kunbɛyɔrɔ ma nin waati in na ka taa kunbɛli kɛ Koroko dugu kɔnɔ tournée min b'o ma ko mara Koro ni Ala sɔnna ma a bɛ nin bɛɛ kɛ ni Koro fédération ye tile 7 kɔnɔ donc nin waati in na an filɛ ka bɔ aéroport kɔnɔ nin waati in tɛ kunbɛli waati normalement sabula an ka kunbɛliw ka tɛ ka kɛ 17h kuma mais an bɛ 14h kuma la nin waati in na ka sababu kɛ a nana vol la donc tile ka fali kosɛbɛ mais o bɛɛ la jama bɔra ni ka na kunbɛn nin waati in na an bɛ ka k'an dɛmɛ ka taa kunbali kɛnɛ kan Allahu akbar a bɛ fɔ nin ma ko Fatuhu Koroko hali sisan an bɛ ka sɛnsɛn ka se accueil kɛnɛ kan an ye au moins heure 1 de kɛ nin tagama in na an bɔra aéroport la n'an bɛ ka k'an kun da accueil kɛnɛ kan alhamdulilayi yarabi alamina nin ye serifukɛ dɔnni ye kɛnɛ kɔnɔ nin waati in na Haidara den Haidara kunbɛnna Koroko nin waati in na a bɛ ka sɛnsɛn ka don jama bɛ fan bɛɛ ni ka kunbɛn Serifu i danse a kun kɛra faama ye nka i ɲuman donna Koroko an b'a ɲini Ala fɛ k'i ɲuman segin ka taa denbaya ɲuman sɔrɔ ka t'i fa sanuman ɲuman sɔrɔ ka taa an baw ɲuman sɔrɔ Ala k'o le latigɛ Serifu bɔra janjo la sisan nin waati in na a kun bɛ Guinée équatoriale Ala sɔnna ma a bɔra yen sisan alhamdulilayi yɛrɛla podium sanfɛ a bɛna jama fo nin waati in na a bɛna jama fo nin y'a ka laada ye Haidara bisimilali kɛnɛ Ala sɔnna mɔgɔw kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni kana bɛn ni o ye nisɔndiya caman kun bɛ kɛnɛ in kan ka bɔ an balakaw yɔrɔ ani kanubagaw caman dakuruɲɛ 2 min sɔrɔla Jaragiya Danbele ka mikoro la ni aw an ka jɛ ka olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ wala siyata wala nusɔn ka di bi an faro fonna an kan ka sirifu caya nusɔn ka di bi yɛrɛ de walayi na duwawu minnu kɛ Ala k'a minɛ an bɛna ko dɔgɔnin n'a bange Ala ka bɛɛ lajɛlen ta minɛ Ala ka san caman yira an na an ka sirifu ye Danbele Woroke yan walayi ni ko n b'a fɔ a tɛ se ka fɔ ka taa dan na an content na wasa ne depuis an ka mɛn ko karamɔgɔ bɛ donna fɛ Koroko yan walayi nisɔndiya o ye Ala ta ye mais an b'an sago kɛ an ko maa dɔn ko karamɔgɔ bɛ don an fɛ kɛnɛ kɔnɔ Ala sɔnna ka karamɔgɔ don an fɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ Ala tanu n'o ye k'a barika da k'a ɲini Ala fɛ masa min k'a ɲuman sanu ma yan ka tournée tɔw kuncɛ hɛrɛ Ala k'o kɛ an y'a n'a ba dɔ bɛ kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ a bɛ taa so cogo min na ka bɔ yan so hɛrɛ la ka don so hɛrɛ la Ala k'o sabati ni karamɔgɔ hɔrɔma ye sɔla rasul salamu aleykum alhamdulillah an bɛ Ala tanu k'Ala barakala k'Ala waleɲuman dɔn serifukɛ nali an fɛ yan nin ye laadako ye k'a daminɛ Ala ka hinɛ an karamɔgɔ Mamadu Mandani na k'a daminɛ ale tile la fo ka se sisan ma n'Ala ma an ka jɔn jira n na an ka b'an ka programme kɔnɔ n'Ala ye san d'a ma karamɔgɔ den dɔ kan ka na tournée kɛ an fɛ yan donc Ala sɔnna Mamadu Mandani kɔfɛ Ala sɔnna a dɔgɔkɛ jɔra a jɔyɔrɔ la k'a ka lɛriw dafa a kɔrɔkɛ kɔfɛ donc san an sigilen bɛ k'a kɔnɔ donc mais ɲinan ta in bolofa bɛ nin fana kan parce que nin wagati na an tun ma sigi n'a ye k'a sababu kɛ an karamɔgɔ tun bɛ Guinée équatoriale k'a fɔ a bɛ se ka waati tournée k'an fɛ nin wagati in na o tun balana anw na Ala sɔnna a ka lɛriw dafa kama a sera ka bɛɛ bi ma vraiment a nisɔndiyalen don an fari funin don fo ka se a dan na alhamdulilayi lamɛn min bɛ an bolo Ala sɔnna ma bi ye Koroko wajulu ye an bɛ Koroko mawuludi denkuli kɛ su in na ka dugawu kalan kɛ n'Ala sɔnna ma bi kɔfɛ an bɛ bɔ an bɛ taa Bɛnkɛ kɔfɛ an bɛ taa Soliaga kɔfɛ an bɛ taa Samɔgɔsoba kɔfɛ an bɛ taa Siraso Ɲɛɲɛri kan kɔfɛ an bɛ taa Dugodugu kɔfɛ an bɛ taa tournée kuncɛ Bada la
ka bɛn samedi ma ka dugu kɛ dimanche la n'ala sɔrɔ ma o bɛna kɛ an ka tournée kundonni ye karamɔgɔ bɛ kɔsegin ka na Korogo ka sɔrɔ ka Abidjan sira minɛ an bɛ jɛn ka dugawu le kɛ tournée a daminɛna hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ala m'o le kɛra an ye sɔli ala rasul. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden a Seyidi Sherif Ahmad Tidiane Haidara a ye dakuruɲɛ 2 fɔ bisimilali kɛnɛ in kan min ye somɔgɔ sama ye k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma yaw ni mawuludu ale kɛnɛba yɛrɛ kuncɛ dakuruɲɛ 2 Sherif Ahmad Tidiane Haidara an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don nin kɛnɛ in kan yan Kɔrɔkɔ dugu kɔnɔ ni Jam'iyyatu Ansarud-Din Islam n'o ka laɲini ye président Basiri ma ani ka fara tɔnɲɛmɔgɔ tɔw kan ani ka fara u ka karamɔgɔw kan Hudud Islam ani ka fara tɔnden bɛɛ kan nin ye laɲini ye san o san Seyidi Sherif Usman Madani Haidara fɛ a ka den dɔ di ka na a ɲɛda badenw ka Kɔrɔkɔ dugu kɔnɔ kanuyɔnw kan Jam'iyyatu Ansarud-Din Islami kan an bɛ o sira in de kan n bɛ daminɛ waati mɛn na n'o daminɛna ni an balimakɛ ye Al-Marhum Seyid Muhammad Al-Madani ni o de ye fa ye a daminɛna ni ale ye ale kɔfɛ ka anw tugu o la an filɛ o sira in de kan ala sɔnna ɲinata ka o yirana san 2026 k'o bila latigɛ kɔnɔ an ɲɛw ka da ɲɔgɔn kan kun min don ka kanu kurakuraya o dama don tɔndenw kanuyɔnw ani u ɲɛw ka ɲɔgɔn ye an filɛ o sira de kan ala ni ce ala min donna ni an ɲuman ye yan k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Côte d'Ivoire bɛɛ ma président de la République Alassane Dramane Ouattara a n'a ka gouvernement bɛɛ ani Côte d'Ivoire autorité bɛɛ plus précisément an bɛ mara min na yan n'o ye Koro ye Kɔrɔkɔ an bɛ a autoritéw fo an bɛ a dugutigiw fo jamanatigi an b'u fo an na o na an bɛ bonya na ani kunbɛko ɲuman jamanatigiw fɛ ani u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bisimilali daminɛna ni olu de ye n'o ye COSIM ɲɛmɔgɔw ye imamba tɔgɔ la o y'an bisimila la ni mɔgɔ min ye bisimilali kan in mɛn Kɔrɔkɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la i b'a dɔn ko silamɛya ka laɲini o de sabatira ni o de ye silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn kanu a kumana ni o nɛn de ye a ye o de yira imamba tɔgɔ la o sara bɛ ala bolo o kɔrɔ an bɛ COSIM bɛɛ fo yan ka imam bɛɛ fo yan ka Côte d'Ivoire karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ ka Jam'iyyatu Ansarud-Din Islami fo o ka laɲini na o ka wulikajɔ la Côte d'Ivoire bɛɛ ni a président Babiya a n'a ka danga ni o de ye El Hadj Adama Sanogo ani ka fara El Hadj Ɲagaduka ani u ka ɲɛmɔgɔ tɔw bɛɛ Côte d'Ivoire a fan bɛɛ don nin wulikajɔ ninnu hali sisan ne balima fila olu tun bɛ yan Côte d'Ivoire kelen seginna mais hali bi dɔ bɛ yen o b'a ka tɔ dafa la n'o de ye Seyid Harun o la nin waati bɛɛ ye ka Côte d'Ivoire fo Jam'iyyatu Ansarud-Din Islam a sara bɛ ala bolo a ka wulikajɔ la a sara bɛ ala bolo nɔ don nɔ minnu yelen don nɔ bɛ surunya waati cogo kama mɔgɔw sigin bɛ tile de kɔrɔ nka ni ala sɔnna
k'an ka taa n'a ye nka su in na wajibi bɛ yan ni o de ye wele kun yɛrɛ ye Muhammed ale ka bangeli o min ka bon anw yɛrɛ bolo a bɛɛ ye nin kɛnɛ in de ka bon a bɛɛ ye sigi bɛ kɛ alakira min kama inshallah su in na an kan ka sigi o mawuduba kɛnɛ kan faranga ka fara kan ni o de ye ka dugawu kala fana tugu a la waati cogo kama an yɛrɛ y'a kanu an bɛ se ka na laɲini minnu bɛ yen o bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min nka ni président kumana o y'a kanu a ka kɛ yanni sunkalo cɛ o la waati minnu sɔrɔla inshallah an bɛna o de tɔnɔ bɔ ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna k'a ɲini ala fɛ ala min donna n'an ye hɛrɛ la ka baara in daminɛ hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la ala k'a kɛ kɔrɔta kɔnɔ ala k'a kɛ wasa kɔnɔ ala k'a kɛ sago sɔrɔ kɔnɔ mɔdu laseli min bɛna kɛ ani a dugawu kalan min bɛna tugu a la k'a ɲini ala k'a minɛ an bɛɛ ma k'a kɛ k'an ka hamiw dilan k'a kɛ k'an ka jɔrɔnakow wuli k'a kɛ dayɛlɛli ni kɔrɔta ye an ye ala k'o k'a ka ala ye kama ni ala kɛrɛfɛrɛma ye sɔlila muhammadin wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. kunbɛnniw baaraw bannen tuma min na delegation ka fara an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmad Tidiane Haidara kan ladala cɛkɔrɔba ɲuman bɛ min kɛ ka taa se foliw la dugutigiw alimamuw ma ala sɔnna o baaraw sabatira o kɛra cogoya minnu na an balimakɛ Zakariya Danbele ka sɔrɔliw na an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam taslim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi amma ina ala ta'ala fe karamɔgɔ ɲuman na kana ɲuman se ko bato Allah wala mukarai abinna kana baram kai ka barani ka ke khaira ka ta ba khaira ka bato Allah wala mukarai salli ala rasul. Alhamdulillah ka bo anga président national yoro ali ka bo président fédéral yoro comme waati la an kun nana kana sira ɲini an ka imamu fɛ ka sira ɲini dugutigiw fɛ ka sira ɲini jamanatigi fɛ k'a fɔ san o san min y'an ka laada ye an bɛ taa an kalamɔgɔ nɔfɛ a k'an kalamɔgɔ di an ma a ye na jɛ ka fara an kan an ka diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Alahu Taala sɔnna salon ta la an y'o bɔ a bolo lɔgɔkɔrɔ ka bɛn ni jamana baaraw ye kan tun b'an fɛ yan ani ko wɛrɛw la an y'o bɔ a nɔgɔkɔrɔ an tun ye ɲinan ɲini aw fɛ a fana ka sira di anw ma an fana taara ka diɲɛ ɲini o fɛ o fana sɔnna ka sira di anw ma Alahu Taala sɔnna bi le tun ye layidu ye layidu dafa o sira de b'an kɔrɔ o layidu fa o le sira b'an kɔrɔ ye ko an magɛn de don ka na foli kɛ n'aw ye kalamɔgɔ la waati ni bonya kosɔn sɔli ala rasul assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah a ye yan sɔrɔ ko a diyara an ye inshallah masa min ka ala na hɛrɛ kana se ko hɛrɛ ala m'o kɛra an ye a bɛ nana ci min kɛ dugu ye jamana ye ka a dugawu minɛ ma ala m'o kɛra an ye a nana yɔrɔ min na o ye kɔrɔgɔ ye Côte d'Ivoire kɔnɔ a y'a lasigi denw bɛ yan an bɛ foli di olu ma kulu bɛ foli di président ma min ye Siri Mama ye a yɛrɛ le sera an fɛ yan ka na bonya di a ma mɔgɔ ci a yɛrɛ nana ka na bonya di an ma ka Seku nako fɔ an ɲɛna vraiment a diyara an ye mɔgɔba o de bɛ mɔgɔba lɔn hakili ɲuman k'a di an n'a ma ala m'o kɛra an ye donc kulu i b'o foli di Siri Mama ma ko a ni ce ala m'a sarara an sari sigi da min bɛ yan yarabi k'an bɛɛ kelen ma ala m'o kɛra an karamɔgɔcɛ bɛ na dugawu min k'an ye ka dugawu min na ala m'o kɛra an ye a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na diinɛ ɲɛfɔ an ɲɛna nakun ye fɛn min ye a bɛna ka na diinɛ le jira an na a bɛ n'o baara min kɛ a sarabaga bɛ ala le an ta ni ka lakan k'an bɛɛ sara ko ɲuman na ala m'o kɛra an ye a woroba bɛ Malirɛ ye min ye Madani Haidara yɛrɛ ye Sherifu Madani Haidara an ta ni ka lakan Sija Barama k'a di an n'a ma ala m'o kɛra an ye yarabi hɛrɛ bɛ ala fɛ k'a k'an ye ala m'o kɛra an ye a don an fɛ kɔrɔgɔya k'a k'an ma hɛrɛ ala m'o kɛra an ye a nana hɛrɛ la kana se k'o hɛrɛ ala m'o kɛra a bɛna wajuri min kɛ k'a miɲɛ dɔrɔn di an ma ala m'o kɛra
k'a to an se k'a ta ka ci kɛ n'a ye ala m'o kɛra an ye ko a n'a diyara an ye a bɛnna an ma n'ala sɔnna cɛkɔrɔbaw bɛ n'a mɛn inshallah. An wulila ka min sɔrɔ an masaw bolo ka kɔrɔ Côte d'Ivoire, Mali, Burkina jamana kelen no jamana fila ci tɛ i kan sɔrɔ yan min ta bamuso ma bɔ Mali la mɔmuso ma bɔ yen Malien fana ta Malien n'o ta fɛn fana ma bɔ Côte d'Ivoire a ka dɔgɔ mais min bɛ n'a yan n'o ka kɔlɔsi an fɛ yan a tɛ fɔ mɔgɔ ma ya ko lonna min bɛ n'a yan min cɛ fɔ bɛ ni fanya o k'a lɔn an bɛna min fɔ an balimacɛ yɛrɛ ka gbɛlɛya an ka fangaw yan an fanga sera an k'olu ma o kana fɔ mɔgɔ dɔ ma ko lonna yan an b'a fɔ n k'a bɔra ka so a nana ka so a b'a ka so an fana premier fana k'a accompagner a bɛ fɛn o fɛn kɛ an bɛ kuma yɔrɔ min an bɛ kuma cause min tɔgɔ la yan nin ye kɔrɔgɔ imam central ye mɔgɔ min bɛ kuma cause min tɔgɔ la yan o fana ne ye ala ta kɔ a y'a lɔn k'a b'a ka so le foyi si t'a la yan a ka dugawu kɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka sira ma n'o hakɛto bara sɔlɔ an la rasul alhamdulillah دعوك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا اقضي هوائجنا وفرج همومنا واكشف عمومنا ونفذ كربنا إنك على ذلك لقدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين ni kun ye baara kun fɔlɔ ye an sera ka min sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara a ka kɔrɔbɔ janjow la ni ala sɔnna a ma sigida wɛrɛ baara tɔw kɛra cogoya min na an bɛna o lase aw ma o la an bɛ dugawu de kɛ ala ka si ni kɛnɛya di ninnu ma ni sherifu ninnu u kɛlen don ka silamɛya wasa ka silamɛya kunkɔrɔta cɛkɔrɔba ye baara o baara kɛ u sen dalen don a baara ninnu kan o seko n'u dungo maanifinya ɲuman k'o cari diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ se ka balo hakilisigi la cogo min na ninnu ka tagama nin bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ ala kira wasara ni ninnu ye wa silamɛya yɛrɛ wasara ni ninnu ye an bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara nin bɛɛ lajɛlen ye ale ŋaniya de u bɛ ko maanifin i bɛ yiri min turu ka tila ka sigi a suma kɔrɔ a man ca dɛ mais an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale y'o sɔrɔ ka den sɔrɔ bi ka mɔdenw sɔrɔ i mɔgɔw kun b'a la cogoya minnu na n'u tɛna tɛmɛ o kan an bɛ dugawu de kɛ ya rabbi hayi sisan ala ka si ni kɛnɛya di ni cɛkɔrɔba in ma wasa ni baaraba tɔ minnu bɛ yen ala ka bɛɛ lajɛlen yira a la o la an bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka kɔrɔbɔkaw fo ka dugawu kɛ ala ka baara ninnu bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔna na an b'aw bila yan wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Silame jama kan sonja amedi bina desira silame jama kan sonja amedi bina desira